Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Bonjour Baba. Baba ni ma jatemine Baba mo mena yante dode. Anna fora ne a bagi solo penso. Kana efe na ere dade a fo ko yimse ka de do kala nyine mana. Anne do mo ko be école de santé nyine ma ere yerde da. Ne binga mi ne ka. Il boy tem peso bari. Il be pamako. 20 km bi sokono, il be fifala, il be putar kay. Itu. Putar ko nyal. Putar mal. École santé. Pay. Chaka dubu kaw ka chokoro bali. Nega eti don ne de kat sigi nyoko. Ya ko abi bo chaka dubu. Ni antara fe. Inshallah. Abi fen chaman do. C'est ça. Abi chaman do mais abi école de santé do. Santé pikiri école ni tewa. Abi sok. What sakuto? Bila sokon avec. Moto. Yana Baba, asona. Baba sigi kanya. Yana no. Por perguntar. Assalamu alaikum. Ah oui, d'accord. Ok, ça va. C'est ça, oui. Ok, avec solo. D'accord. C'est ça, piquer kalani, docteur Sissi. Santé. Ok, aw na waati nana aw na yɔrɔ ɲana ni na denmuso bɛ yan min na ale fana baki sɔrɔ ɲina i dɔgɔnin b'a fɛ ka santé kɛ ne ye bamakɔ ta kun fa kun n y'a bɛɛ bolo kala bɛɛ da bɛnna yɔrɔ kelen bɛɛ ma l'institut de sciences médicales Gorée. SISM Go. Voilà. ISM Go. Non mais fɔlɔ ale kɔni travail bɛ yen
qualité B, discipline B, vulgaire B. Mira, il joga mo so flaque kɔrɔkɛ min bɛ beso nin fana denkɛ a ye baki sɔrɔ a fana bɛ santé donc aw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa aw bɛ taa yɛlɛfɛ ko la aw bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn inscription ata sisan i b'a yɛrɛ dɔn kosɛbɛ a b'a dɔn i bɛ se muso la yɛlɛ Institut des sciences médicales Gorée, ISMGO, ou Dagawaro Benendo Kalabankurama. Oumsangarega Hôtel Kofelala, filière de formation Mbesrofi, ou le flânier. Niveau bac, licence professionnelle, infirmier d'État, sage-femme, biologie médicale. Niveau DF, technicien de santé, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire et de pharmacie. En information Oreo, INAFO, master en sciences de santé, santé de la reproduction, santé publique, nutrition, anesthésie, réanimation, radio-diagnostic, biologie médicale. Negajurusra 20 80 22 20 76 45 85 40 66 45 85 40. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn Jani.ml FM ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kunnafoniw sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na. Sɔgɔmada in na min ye Keba Jalo ale bɛ yan ka taa fara Amara Nuhu Keyita kan yaasa ka se ka a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se cogo min na k'aw ka kunnafoniw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ani kɔ kan. Bi sɔgɔmada in na an ka kunnafoniw faama bɛna tali kɛ min na o ye k'a yira k'a fɔ sɔrɔdasiw olu yɛrɛ ye wulikajɔ daminɛ yaasa ka se ka jolidi kɛ u ka maa minnu bɛ yen sa n'olu tilara sɔrɔdasiya kalanw bɛɛ lajɛlen na ka na baara daminɛ san 2026 olu ye jolidi kɛ Gawokaw fɛ yen ani Bamako yan min kɛra o kɛnɛ kan an na o ɲɛfɔ a ye. Chauffeur dɔ ale kɔni fatura an sɔngɔkaw fɛ Bamanciwale kɛbaw fɛ chauffeur ka tɔn n'o ye Sinakɔr ye ale fana bɛ ka laseli kɛ bi min ye Bubakar Kulubali n'u b'a wele ko Grand B an n'ale kumakan mɛn minnu fana bɛ taga ka bɔ Bamako yan ka taga Dakarikaw fɛ yen Loseni Konate degun min bɛ o la ale bɛna na dɔ fɔ an ye chauffeur ka ko la alisa chauffeur ka ko la Anazɛri ale bɛ baaraw sigira Tɔnbɔkutukaw fɛ yen Sirabaga Kasara ale kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Masina maa minnu bɛ yen ni sanji kɔni ye degun se olu ma olu caman y'a yira bi k'a fɔ ko degun ko dɔ bɛ ka fara a kan sabula ba fana bɛ ka walankata ji bɛ ka caya ba kɔnɔ o bɛ ka dɔ fara olu mɔgɔw kan Gawokaw ka madrasaw olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ taximan dɔ ale kɔni wari ni Malawikaw olu de ni Burkina Majo wa olu tun ɲinɛ n'u ka wari passeport o kɔ ale ka taxi kɔnɔ a ye wari in ta ka taa di Malawikaw ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a taara n'a ye samedi 26 mars la kamalen a ka ko a ye maa caman dabali ban parce que ni ye miliyɔn 1 n'a kunkanfɛn dollar wari in b'o bɔ ninnu ka passeport fana ka tila k'o n t'a dɔw tun tɛ jouer bi u tun bɛ kɛ tunkaranke ye yan o n'i ma passeport sɔrɔ e bɛ bɔ cogo di taxitigi ko o ka fo k'o waleɲuman dɔn Coupe d'Afrique éliminatoire la sa anw ye se sɔrɔ kunu Eswatini kan 1 ani 0 o farikolo ɲɛnajɛ tako filanan in sa balontan fɛn fɛn kɛra kɔnɔna na an bɛna n'ale bɛɛ lajɛlen jaabi di aw ma sɔɔni dɔrɔn Jani.ml FM ale sanfɛla la.
bi sɔgɔma in na an bɛna an da don min na o ye sanji ye. Sanji a n'a kɔlɔlɔ, sanji a n'a bana, sanji a n'a degun, sanji a n'a maaw bila yɔrɔ ko. Amara sɔgɔmada in na n wulilen n ye n sigi n ye kow jateminɛ n ye fɛn saba natɔ ye. Fila bɛ yen o bɛ jamanadenw kun kan directement, tɔ kelen dɔ in o b'u kun kan nka n'a ka d'u ye u bɛ se k'u kun cɛ ka bɔ o kɔrɔ. Kalanta bɛ nalen, Mawuludu bɛ nalen, 22 bɛ nalen. 22 kɔni n'a y'i diya i bɛ se k'a fɔ bi se tɛ n ye n t'o kɛ. Mawuludu ni kalanta denbayatigi i kun cɛtɔ ka bɔ o kɔrɔ o bɛ gɛlɛya. Amara ni jɔrɔna ni sɛkili saba siri in kɔnɔna na sanji kɔlɔlɔ kɛlen don ka maa minnu sɛgɛn bi an ka jateminɛw na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan kɛmɛ sarada la 77 o bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw ye. Mali fan caman fɛ bi o denmisɛnw u n'u somaw olu bɛɛ lajɛlen taalen don bila yɔrɔ jumɛnw na ekɔlisow. Gouvernement ko kalanta ko o ye octobre kalo tile fɔlɔ ye. N'i ma fili tile 19 o de bɛ an n'o cɛ ka kɛ ni bi min ye septembre kalo ale tile 11 ye n'o ye bi arabadon ye. Amara bila yɔrɔ gɛlɛn k'a fɔ ko ni nin ko n'a ɲɔgɔnko kɛra an ka jamana kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ bila min a kuma ka ca dɛ. N'i taara Falajɛ Garabali la i bɛ taa maa dɔw sɔrɔ yen ko déplacé u déplacera ka bɔ min Mali ale kɔnɔna na degun y'a to u nana u sigi Bamakɔ yan. N'i taara centre mobile la i bɛ taa mun sɔrɔ yen ko déplacé u bɔra mini Senu déplacé Yirimajɔ déplacé ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bi sanji kɔlɔlɔ bɛ ka boli ka sabula u bɛ so minnu kɔnɔ olu tɛ sow jɔlen ye farala a bɛɛ ye bugutufaw ye a bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye fɛn minnu n'u jɔlaw man ɲi kosɛbɛ kuma tɛ k'a fɔ ko fɛn girimanw don n'i donna a kɔnɔ ko a bɛ se ka i tanga sanji ma a dun bɛɛ ni denmisɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ lajɛlen ye dutigiw ye olu fana ka gɛlɛyaw u sigiyɔrɔw la bi Mali fantan 4 fɛ o fana kɛlen no degun ye. Ne ko ngo bi écolta min setɔ filɛ nin ye n'i ma fili gouvernement ko logements sociaux bɛ ale bolo o logements sociaux ko maa dɔw bɛ yen olu taw u bɔlen no u kɔnɔ sabula u ma se k'o wari sara a fɔ a tɛ ni maa ninnu ta ka bɔ écolisow kɔnɔ yɔrɔ minnu na logements sociaux bɛ yen ni mɔgɔ ma don u kɔnɔ gouvernement de ta don a ka t'u bila yen fɔlɔ. Walima sirakɔrɔta ninnu ani milieu logement yɔrɔ ninnu na yɔrɔ minnu na ni mɔgɔw bɔlen don a ko bɛ cogo di bi. Magwɛn Kamanagwan ani Jɔrɔ o ye denbaw ta ye nin waati in na dutigiw jɔrɔlen don san dun ma jɔ fɔlɔ maaw sirannen don a ko tɔ bɛna taa wolo mun na bi nin sɛkili saba siri de b'an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛw sɔrɔ nka Amara ɲɛ bɛ min na a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya parce que n'i y'a mɛn ko fila ma ko buguturu bugujɛnsɛn sanji de m'a sɔrɔ n'o tɛ n'a ye buguturu n'a tɛna taa coro ne Kasimu kunkolo cɛmancɛ la a na magwɛn wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la Keba Jalo k'i ni sɔgɔma Ala ka sijan ni kɛnɛya d'i ma e kɔni tɛ buguturu bugujɛnsɛn ye nka n bɛnkɛlakaw n b'a dɔn u bɛ n kɔ kari tile 2 in na kuma in y'an sɔrɔ yɔrɔ jumɛn o ye écolta ko ye an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ sa dɔ kɛra koyi a ma se aw ka yɔrɔ dɔ jɔ
yɔrɔ min bɛ yen ni maaw ye maguwan sɔrɔ tancogo la u bɛ se ka taa jigin yɔrɔ min wa est ce que a ma se Mali yɛrɛ k'o yɔrɔ dilan wa catastrophe ni fɛn mana mɔgɔw sɔrɔ yan'a ko ka sigi sen kelen kan waati dɔ la Maliyɛn minnu tɛmɛna ka bɔ kɔ kan bilayɔrɔ tun t'u la o mais gouvernement de ye fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ ninnu y'an dɔ de ye u bɛ na u bɛ to yɔli la tan maison des jeunes yɔrɔ dɔw la u ka cɛ ka yɔrɔ di Abdramane Chérif ka du u tun bɛ t'olu de kɔnɔ o u bɛ to meru de la bon ninnu fana filɛ nin sisan école bɛ na ta sisan u bɛ na fɔ k'u ka bɔ école kɔnɔ u bɛ taa bila mini comme logement sociaux caman baden bɛ aw ko k'olu tigiw tɛ k'u sara aw yɛrɛ bɛ na appel direct kɛ ko k'o tigi ɲini olu la diyagoya la a ti dɔ ta o la fɔlɔ a ka ninnu dɔw bila o kɔnɔ yaasa denmisɛnninw fana ka se ka taa kalan kɛ mais n ye fɛn dɔ lakɔlɔsi n ma taa yɔrɔ jan dɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan yɛrɛ quartier dɔw bɛ yen kɛmɛ sarada la o école-sobaw kalan tɛ se ka k'a kɔnɔ bi dɛ ji donnen don tɔliwow fɛ école-so kɔnɔna falen don bin na a kɛlen don kɔbolo ye jɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka mɔ a dɔw kɔnɔ bi ne hakili la ni ministre tun kan ka kɔn k'a fɔ fɔlɔ ko rentrée ye le 1er octobre ye a tun bɛ t'i ɲɛ da olu école-so kan k'olu kɛcogow lajɛ kalan bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo di ou bien a bɛ fɔ dɔrɔn le 1er octobre don an k'a kɛ le 1er octobre ye ni minnu sera ka kalan kɛ ni minnu ma se o tuma maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka hakɛ tɛ kalan ye wa monsieur le ministre de l'éducation n'aw bɛ fɛnw fɔ o de la ne bɛ tilen k'a fɔ aw ɲɛna n k'a y'a fɔ aw ka ministre u ka bɔ bureau kɔnɔ u ka taa kɛnɛmanaw lajɛ Bamakɔ k'imɛ k'ina bi n'i ko denmisɛnninw ma k'u ka taa le 1er octobre hali u tɛ taa le 50 octobre kuma tɛ togodalaw ma olu bɛ taa cogo di kungo bɛɛ minɛlen don ji fɛ fa bɛɛ lajɛlen tigɛlen don kimɛli tɛ ka kɛ jateminɛ tɛ ka kɛ minnu bɛ kalanko kunna olu sigilen don k'a bɛrɛbɛn olu yɛrɛ bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ minnu na k'o dɔrɔn lajɛ o tuma mɔgɔ tɔw dun ne ye école-so caman munumunu tile 2 in na d'a mara n'i ko ko ninnu dɔw ka taa kalan kɛ fo n'i taara babolo fara minnu kɛ mɛ ka t'u cogo ka kalanso kɔnɔna na n'i taara olu soli k'o ban fɔlɔ dɛ o bɔlen kɔ yen fana n ye mun fɔ n ko ji bɛ na ni mun ye nɔgɔ ani bana yɔrɔ kɔni a tɛna taa ji soli ka bɔ yen ka taa denmisɛnw don banakisɛma kɔni cɛla o c'est pour ka ɲɛmɔgɔya a ma nɔgɔn dɛ k'i sigi dɔrɔn ne ye ministre ye à rentrer le 1er octobre mɔgɔw bɛ école-so kɔnɔ a bɛ t'olu bila mini ji kɔlɔlɔ ye u lase minnu bɛ école-so minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ni ji donnen don u kan tɔliw tiɲɛnen panw tiɲɛnen kilasiw tiɲɛnen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen falen don ɲamaw bɛ fan bɛɛ fɛ ji woyo bɛ yen olu écoledenw bɛ kalan kɛ cogo di le 1er octobre monsieur le ministre biro kɔnɔ sigi tɛ ko dilan koyi ne ko n ko baara bɛ Asimi bolo koyi c'est pour que o don ko n y'a fɔ yan hali premier ministre yɛrɛ bɛ se ka bɔ ka taa ninnu dɔw lajɛ o nin bɛɛ y'ale ka baara ye fana o c'est ni ko kun b'i bolo n'i bɛ mɔgɔw bila baara la i yɛrɛ bɛ to ka t'i dɛn i b'a tete ta ɲɔgɔnna kɛ i bɛ mobili dɔ ta sufɛla la i bɛ yaala i bɛ yɔrɔw lajɛ a ko bɛ cogo di n'i y'a ye i b'i ka ministre wele aw b'a kalama ko anw de kɛlen k'a fɔ yan ko maa minnu binna bateau la le 7 septembre gouvernement bɛ ka wuli sani ka t'u ɲini yan k'u écrit ka papier ci u ma k'a f'u ɲɛna an b'a fɛ ka nin kɛ hali autorité Misikara Jarati Kulukoromatu ka kɛnɛ kan minnu binna bateau la salon n'a san kelen nin n k'a dilen don ministre so dɔ ma a kalifalen don jamana na mais ni fɛn sera sisan M5 ta in sera i bɛ M5 bolofara 120 ni 10 bɛɛ wulilen k'u jɔ o ye nos victimes n ko ninnu fana ye Mali victime de ye Amara kuma dɔ bɛ to ka bɔ Asimi da ne bɛ fɛ maa caman ka k'i ka baara kɛ o la anw yɛrɛ ta ye mun ye a ko la dɛ an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ a ko la dɛ an yɛrɛ bɛ se ka mun ɲɛnabɔ sigidalamaw yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ u ka école-so ko la sigidalamaw bɛ se ka mun kɛ u ka kalandenw bɛ se ka taa cogo min na sigidalamaw yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ u ka école-so bɛ se ka jidi cogo min na anw yɛrɛ an jɔyɔrɔ an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi la an ka kin kɔnɔnaw la an ka du kɔnɔnaw la an ka sokalaw kɔnɔ
n'an ye fɛn bɛɛ to fanga fana kun a ti ɲɛ dɛ e labɛnnen don e bɛ ka labɛn kɛ nka ekɔliso e den bɛ kalan kɛ ekɔliso min kɔnɔ e ma t'i ɲɛ jɔ o la k'o lajɛ e dun bɛ k'a fɔ ko ekɔli ta setɔ don aw minnu ye denbaw ye aw minnu ye ekɔliden somɔgɔw ye aw minnu bɛ kin kelen kɔnɔna na est-ce que aw y'aw ka ekɔlisow lajɛ fɔlɔ kalo ye tile 11 de ye bi yanni kalan ta cɛ est-ce que aw taar'u lajɛ ka t'u jɔ u yɛrɛw lajɛ fɔlɔ aw taara directeur ɲini k'u ɲininka ekɔliso kilasi jumɛn ka ɲi kilasi jumɛn ma est-ce que aw yɛrɛ y'o kɛ fɔlɔ aw minnu ye dutigiw ye n'aw y'o kɛ aw se dan gouvernement ta de bɛ fara aw kan an bɛ taa ɲɛ nka n'an y'an sigi k'a bɛɛ gouvernement a bɛ k'an ɲɛna yan fana dɛ ninnu ɲɛsinnen don kɔrɔn de ma koyi kɛlɛ in olu b'o de ɲɛɲini na dun ka fa ka sabati dɔ ka bila jiginɛ kɔnɔ ka baarakɛlaw ka sarako ɲɛnabɔ a tɔ an k'an jija an k'an jija dɛ n'i y'a mɛn i b'i ka motokolonin ta ka na jani na i ye carburant de sɔrɔ ka k'a kɔnɔ n'i ma carburant k'a kɔnɔ i langolo tɛ se anw ma yan dɛ donc bi komi anw ka sɔgɔmadafɛ kado ninnu ka girin a taali ka gɛlɛ a kumaw ka ca n b'a mɛn mɔgɔw da don o don tubabukan na ko l'argent n'aime pas le bruit n ko ye tubabuw fɛ yen an bɛ wari ɲini sugu de la mankan bɛ yen wari bɛ taa mara banque la mankan bɛ yen n'i taara n'a ye trésor la mankan bɛ yen l'argent n'aime pas le bruit o ye yɔrɔ jumɛn ye sisan buru yɛrɛ de ni wari bɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa anw ka kow fana an yɛrɛ de bɛ k'an jɔ ka u ɲɛnabɔ a b'a to n bɛ Bill fo yan Musa Tarawele Bill ale y'u ka kin ekɔliso bɛɛ kin mɛn ka taa a ɲɛ da a bɛɛ ka kelen kelen défaut min bɛ ekɔliso la k'a bɛɛ lajɛ denmisɛnnin dɔw fana bɛ Barilabugu Burama Sisoko olu fana wulilen don ka t'u ka ekɔliso lajɛ bin minnu b'a kɔnɔ k'a ko jateminɛ mun bɛ se ka kɛ olu denmisɛnninw caman bɛ kin kɔnɔna la bi an b'u fana fo ni bangebaaw m'a dɔn jeunes dɔw fana minnu wulilen don k'u jɔ u ka kinko n'u ka dugukow la an k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn o fana caman bɛ yen bi u ma fanga kɔnɔ u ma gouvernement kɔnɔ u ma ekɔliso mɔgɔw kɔnɔ u yɛrɛ de ɲɛ b'a la k'a dɔn k'a fɔ ko ekɔli bɛ na ta dɛ a bana ta an ka wuli koyi sinon an dɔgɔninw n'an denw tɛna kalan kɛ koyi Musa Tarawele Bill an tɛ sɛgɛn a foli la walayi gouvernement ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen t'a ka wari la a bɛ k'a kɛ dugudenw yɛrɛ ka organisation aw yɛrɛ bɛ min di a n'ale bɛ min fara a kan depuis tracteur t'a bolo bi a yɛrɛ ka bulldozer bɛ ka caya fɛɛrɛ de don a ma taa wari ɲini yɔrɔ wɛrɛ dɛ dugudenw yɛrɛ ka cotisation an mago b'o de la fanga mago b'o de la jamana mago bɛ o de la o miiriyaw de kan ka caya n'o tɛ ninnu filɛ nin ye Yirimajɔ ekɔliso in kɔnɔna na ye aw ko milieu logement ko a bɛna mun kɛ ko 500,000 wa mun de ninnu ye fanga ka ko kɔlɔlɔ a tɛ t'olu loger fɔlɔ denmisɛnninw fana ka se ka kalan kɛ walima gouvernement ta tɛ so ninnu ye de F4 dɔw tɛ se ka di fantan ma ayiwa inondation de ma bonya n'o tɛ dɔw b'a ka so bila ka yɛlɛma a kɔnɔ yen n'Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na Amara keba nin y'an ka cadeau ye ni maa min bɛ se ka taa n'a ye ka taa di gouvernement ma ko nin y'anw ka sɔgɔmada in na cadeau ye cadeau tɛ aw bɛ Amara tɛ ka nin la a kana ban ka cadeau la sa ko ne b'a di fu de est ce que ne y'a fɔ ko mɔgɔ ka fɛn di Musa Togola k'a ni sɔgɔma États-Unis kaw fɛ yen Jaba keba filamuso kelen min ka nɔnɔ filen ma bin o y'ale kelen pe de ye ale kama ne tɛ fɛn fɔ fulaw ma tuguni Jaba Siribe kelen kama n tɛ foyi fɔ fulaw ma tuguni parce que ale ka nɔnɔ kɔni tiɲɛ na nɔnɔ b'ale bolo ale ye wɛrɛtigi ye olu de bɛ se k'a fɔ buguturu bugu jɛnsɛn n tɛ keba ninnu tɛ Jakarta turu Jakarta jɛnsɛn de an ka tɛmɛ ni kuma ye. ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn
bi sɔgɔmada in na an b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye an ka kunnafoniw ye an b'u daminɛ ni wolomasiri tabaw ye olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o o ye san 2006 ye u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min sigilen don wolomasiri tabaw olu tɔgɔ la san 18 ɲɛnajɛ olu y'o kɛ sapeur pompier olu tɔgɔ la so kɔnɔ min ye Bamakɔkurakaw Darawelakaw fɛ ye miniti kelen tasibila u y'o kɛ o tasibila kɔfɛ sa u kɔni ka baara fanba o ye tali kɛ jolidi la maa min bɛ sa n'o o y'u ka tɔn yɛrɛ secrétaire général amical tɔgɔ la n'o ye Mamadu Samake ye a ye foli ni bonya kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma wolomasiri taba fɛn fɛn ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ maa minnu y'u dɛmɛ sa yaasa ka se ka kuma kɛnɛ in ale sigi lieutenant colonel Samake a ko fana ko nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'olu ka san yɛlɛma san 18 tɔn sigili sen kan o don nka a b'a to fana u ka tasibila kɛ ka miiri kɛ min ye wolomasiri taba minnu bɛ bi n'olu sera ka wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔna na ka lakana k'ale sabati a ko joliden ko o y'olu ka ŋaniya ɲuman yira ye fasodenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin u yɛrɛ wolomasiri ta ɲɔgɔnw ma sabula min ye joli ale misikara jarati n'i y'a di a bɛ ni dɔ kisi o de hukumu kɔnɔna na sa olu ma bila dagirinda la koyi u ko k'u ka maa bɛ yen n'o ye sorasi ye n'o ye finitigi ye n'o ye sapeur pompier ye n'o ye policier ye n'o ye gardien n'o ye gendarme ye ka taa se douaniers ni zofɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma sa ani surveillant de prison k'u bɛɛ lajɛlen ka na joli di ko k'o de kɛ ko n'i ye joli di i bɛ ni kisi bi i bɛ se ka ni wɛrɛ fana kisi don nataw la Mamadu Samake n'o ye lieutenant ye a ko k'a b'a dɔn k'a fɔ ko olu ka jɛkulu in ko a jɔyɔrɔ ka bon ko ka kɔn bi ɲɛ k'olu ye waleya caman kɛ jolidi kɔni ko o y'a la worobilanjura ye ko n'Ala sɔnna a ma ko don nataw la fana k'u na wuli ka jɔ kɛ contingent in yɛrɛ a président ba o ye adjudant Yeli Jalo ye ale fana ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo ko kuma tɛ nin waati in na o bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na ko bonyamasegi kan ka kɛ u ye a ko u mago bɛ joli yɛrɛ de la sisan koyi sabula kɛlɛ waati de bɛ yen waati o waati min kɔni n'o mago ɲɛ bɔ u la k'o de ka ɲi n'o ye u k'u jija fana k'u bolo di ɲɔgɔn ma u wolomasiri ta damaw don yaasa ka se ka jamanadenw k'olu kisi k'olu la tanga baara in kuncɛli la sa u kɔni ye foto ta n'a bɛ fɔ ma photo de famille k'o ta sa ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ko ni Ala sɔnna a ma ko u na tila ka baara wɛrɛ sigi sen kan baara minnu bɛna na a to ni u bɛ se cogo min na ka se ka u ka tɔn in ale ɲɛnamaya o waleya kelen u ka maa minnu bɛ Gawokaw fɛ yen olu fana y'o kɛ sibiri tɛmɛnen min ye Firun Alansar ale tɔgɔla kan min bɛ Gawokaw fɛ yen o fan belebeleba min bɛ yen n'o ka bon sa min ye contingent in ye ale bolofara fɛn fɛn bɛ Gawo kan kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen fana ye jolidi kɛ jolidi min n'u y'a yira k'a fɔ k'a ni Bamakɔ ta bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ kelen na sabula u bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu kelen maa ye a kɛkun ye wolomasiri tabaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min Gawo dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ale fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min ni joli ye min ye sɔrasiw ye olu yɛrɛ ka wulikajɔ ye k'u tɔɲɔgɔnw ale ni jamana k'a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an bɛ to Gawokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o y'u ka madrasaw ye sa olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ntɛnɛn tɛmɛnen Mohamed Alaji ale de kɔni kɛra Gawo madrasaw faralen ɲɔgɔn kan o ɲɛmaa ye a bɛ jɛkulu min kunna nin waati na sa o ye maa 20 de b'o kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko san 3 kan ka baara kɛ laɲini minnu ɲini n'a fɛ sa a n'a yɛrɛ ka wulikajɔ ye min ye baara kɛcogo ɲuman u ni jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na Gawo ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen Gwa 200 ɲɔgɔn na olu y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ olu la bi min ye Nemadugukaw ye olu minnu y'u sigiyɔrɔw bila sa ka na u yɛrɛ sɔrɔ Masina kɔnɔna na ka bɔ Interfleuve la u y'a yira k'a fɔ ko bi ko jatigɛ min b'olu la Amara o tɛ marifakisɛ jatigɛ ye dɛ o ye ji jatigɛ ye ko ka fara sanji yɛrɛ min bɛ walankata don o don su ani tile cɛ Masina kɔnɔna na ko ba fana k'o fana bɛ ka fa ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ u b'a ɲini jamanadenw fɛ sa u ka magɛn kɛ olu ma yaasa u ka welewele kan bɛ se ka mɛn cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka u dɛmɛ cogo min ka fara baɲumankɛtɔnw olu kan an kun ye a yira u la k'a fɔ ko min ye nin waati in na bamanciwale kɛbaa olu kɔni taara bi dɔ ka sa n'o ye chauffeur dɔ ye k'ale bɔnɛ a nin na a kun bɔtɔ don Indelimanikaw fɛ yen an sɔngo o marabolo kɔnɔna na kilomɛtiri 50 ka kɔ an sɔngo dugu ye bingali ale kɛra dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko chauffeur ko in kɔni marifakisɛ y'a sɔrɔ waati min na kɔni u b'a fɔ k'u bɛ se n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ani bi na maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu kɔni na ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ nin waati in na
kuma tɛ min ye ko ninnu olu gɛlɛya cogow ye o la sa an b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye nin waleya cɛjugu in kɔni ye a degun a barika ka bon kosɛbɛ Amara sisan an bɛ CDM maaw wele min ye APS ye olu ka na nka yan'o cɛ an bɛ continuer ni transporteurs ye fɔlɔ Anazɛri ale bɛ baara la baara min n'o bɛ sen na nin waati in na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen barosigi ale kɔni bɛ ka kɛ Tɔnbɔkutu gouverneur ale bɛ Tɔnbɔkutu maa mafalenw bɛɛ lajɛlen b'a ko kɛnɛ kan n'o ye Bakun Keyita ye Bakun Kante ye Bakun Kante ale de ye gouverneur ye a y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ sen na nin waati in na ko o ye Anazɛri ka na ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye Sirabaga kasara ale kɔlɔlɔw a n'a degun minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka taa kɛ Tɔnbɔkutu yɛrɛ ma sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye min ye baara in ye a kɛkun ye ka dugudenw k'olu lafaamuya ka fɛnw ɲɛfɔ u ye u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na Sirabaga kasara ma ko n'i ye Tɔnbɔkutu jateminɛ san 2023 kɔnɔna na Amara min ye accident 30 o de kɛra u fɛ yen maa 7 o de fatura maa 43 olu de kɔni olu joginna kosɛbɛ min ye Sirabaga kasara ye ale senfɛ an bɛ to Sirabaga kasara ko la sa Sinakɔr ale kɔni ɲɛmaaw bɛ ɲɛfɔli la an ye nka yan'o cɛ an bɛ taa Kayi fan fɛ min ye Lonseni Konate ye ale degun min bɛ Kayi sira kan nin waati na ale bɛ min fɔ o la an ka jɛ ka o lamɛn. Vraiment Kasim la semaine on chauffeur le mandat mon chauffeur est bi Kasim gouvernement ma Kasim autorité ma vraiment chana on chauffeur secret Kasim ni secret fla on chauffeur clément wallahi Kasim ka bo jema ke tela kay kambe Kasim secret dano de toro dano nyani dano wallahi Kasim péage ta jour tauna poste sécurité taun toy poste de contrôle taun toy gendarmerie chero taun toy amene besra Kasim sera tombolo Kasim ka fɔ jɛma k'i tɛgɛ la Kayi kan bi l'heure min na ne bɛ kuma nin fɛ ne yɛrɛ filɛ Kayi ne bɛ ka taa Sénégal Kasim mobili min sasi karilen bɛ ka bɔ jɛma ka na ka min sasi karilen bɛ Danta la Kasim mobili min bennen bɛ sira ta Kuloɲa fɛ Danta la mobili min salati farala k'a bɔ k'a turu a nun kan Kasim hakɛ si t'a la Kasim an bɛ péage sara an t'a dɔn an segin tɔ an m'a sara péage min bɛ mais Kasim sira t'anw bolo Kasim autorité ka fɛn fɔ an ye ni péage ninnu mɔgɔ ninnu n'u tɛ se ka sira dilan a dun fɔra ko péage ninnu bɛna ka na sira nin lakana ka sira sécurité an bɛ se ka boli cogo min an bɛ péage ta o péage sira la mais sira t'anw bolo n'olu tɛ se ka sira dilan ni sara cogo wɛrɛ bɛ fɛn na ni état bɛ se ka kɛ ka sira dilan anw ye o ko yɛrɛ yira n'an ka to ka wari sara ka dilan hali n'u ma kɛ gidɔrɔn ye sa dingɛ minnu filɛ nin dingɛ kolo minnu n'u bɛ ka mobiliw bɔ ka bɛn n'u bɛ ka mobiliw sasi kare o tɛna ninnu lafa fɔlɔ n'u ye lafa ni waati min nɔgɔyara ka gidɔrɔn la o fana an b'o o fana kuma fɔ sinon an sɛgɛlen don dɛ an sɛgɛlen don an tɔɔrɔlen don an ɲaninen de don walahi tɔ foyi t'an chauffeur la tuguni walahi mobili bɛ chauffeur bɛ se ka to a la comme parati bɛ se ka to a la ka sababu kɛ sira ka kolon ye jɛma ni jijeni man jan jɛma ne ye Kayi man jan mais bi mɔgɔ tɛ min bɛ se ka boli tile kelen a tɛ se ka boli tile kelen a cɛla a tɛ kilo 400 bɔ kilo 300 dɔɔnin de don mais i bɛ tile 2 de k'a kan ka sababu kɛ sira kolon ye vraiment an sɛgɛnna an tɔɔrɔlen don walahi il faut le Kasim. Nin tun ye Lonseni Konate mankan ye ale bɛ ka taa Dakar ko a taara sɔrɔ mobili mun dalen don kɛrɛ ka jɛma ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ni 10 ye tiɲɛni mun kɛlen don a la ko ka ca Sinakɔr n'o y'u ka tɔn ye olu fana ye laseli kɛ laseli min senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ bi min ye transporteurs ye donibatalaw ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u sɛgɛnnen don u ka kunnafonidi ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye Bubakari Kulubali ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Grand B an bɛna ale lamɛn sisan yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko in na a ye laseli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. An balimaw aw ni ɲankuma a balimakɛ ni a balimakɛ Bubakari Kulubali Grand B aw tulo bɛ ale de kumakan na nin wagati ninnu kɔnɔna na ni ye kunnafoni dira ye an ka tɔn kɔnɔ min ni o ye Sinakɔr Mali ye Syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali. Awa Kasim an b'i fo k'i barikada awa ne ko nisɔndiyabagatɔ ma ko a ka tasuma fiyɛ n'a nuji ma faga a daji b'a faga sabu awa anw ka kumaw anw ka sɛbɛnna kow anw bɛ hami a bɛ sanfɛla sɔrɔ cogo min ɲɛmaw b'a lamɛn cogo di sabu anw b'an sɛbɛnw fɔ ɲɔgɔn ye an ka baaradaw de la ka caya ni an nana kumadenya sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye anw ka kuma kan ka lamɛn ɲɛmaw fɛ foyi tɛ anw ye fo barikada ka ɲɛsin Jal FM ma
min ɲɛmaaba ye Kasim Tarawele. Kasim, awa anw ye chauffeur ye, anw ka degun ni anw ka tɔɲɔ a tɛ ku camion ba kɔnɔ ni an bɛ a fɔ. An bɛ dɔ de fɔ, fitinin dɔ de fɔ ka bɔ camanba kɔrɔ. O fitinin dɔ ye mun ye misaliyara barem kura min ni a bɔra n'a kuma cayalen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O baremu in dilantɔra a ka di anw ye Sénégal wɛrɛ kan ka wele a kɛnɛ kan a fana k'a fɛla fɔ a ka lamɛn. Sabu anw ye tɛnɛnkamɔgɔw ye an bɛ voyager ka don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ. An bɛ fɛn caman faamu, an bɛ fɛn caman ye. Anw ka o misala ɲuman dɔ tun bɛ se ka kɛ sababuya ye lahala ɲɛmɔgɔ an b'a fɔ k'a bɛɛ ta a dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ ɲuman ye a bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye fana ni baara kɛra n'a ye an bɛɛ lajɛlen bɛ wasa sɔrɔ. O dɔ ye mun ye misaliyara i ye ɲani min kɛ ni o ye infraction ye a sɔngɔ o ka sɛbɛn papiye in kan sɛbɛnni bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a sɔrɔ biki la sɛbɛnni tɛ o ka bɔ a la k'a kɛ infraction bɛɛ lajɛlen n'a sɔngɔ tapelen don a kan en gros caractère n'a sɔrɔ kuma bɛ ka faamu. Donc a bɛ kɛ ni ɲani kɛ agent bɛ se ka mobili numéro de sɛbɛn ni biki ye walima date u n'a ɲɔgɔnnaw nka sɔngɔ yɔrɔ kɔni o ka kɛ o tapelen ka k'a kan sɛbɛnni belebeleba yɛrɛ la i n'a fɔ an b'a ye an kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na o cogoya kelen na cogoya min na wa a sɔngɔ fana ka nɔgɔya anw sigilen bɛ ni mun ye misaliyara ni pinɛ cogoya man ɲi mɔbiliba pinɛ n'a cogoya man ɲi a kɛra a nugulen don walima a pɛrɛnnen don cogoya dɔ la a pinɛ kɔni man ɲi mauvaise état an kun bɛ 100 de la o ɲani tun ye 100 ye an kun hakili b'a la k'a fɔ n'an kun wulila kɛnɛ kan an kun bɛna fɔ ko ye 400 ye walima 200 an bɛ tila ka o fana dalilu fɔ aw ɲɛnɛ nka an balila fɛn min na baremu kɔrɔ in na an bɔra 100 la ka n'an yɛrɛ sɔrɔ 1000 ani 300 la nka n'a kun ka anw taara n'a kun kɛra 400 ye walima 200 ye i bɛ na ye k'a fɔ n'a fɔra i ka pinɛ cogoya man ɲi walima pinɛ nugulen don 1000 ni o de ka 1000 ni 100 sara kuma a ka ca la i b'a sɔrɔ o ma nɔgɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ ko cogoya dɔn wala a ma nɔgɔ. Maintenant n'a fɔra k'a kun kɛra 400 ye sisan i n'a fɔ jamana tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka pinɛ ye 400 an kɛrɛfɛ yan i bɛ na ye k'a fɔ 400 a sara bɛ nɔgɔya i bolo wa a wari bɛ taa jamana fana kɛsu kɔnɔna na nka 1000 ni 300 ni dɔ ko ko na 200 di walima na 400 di yan i ka taa ne yɛrɛ ye ten i b'a ye a ma nɔgɔ quoi n'i taara o sira fɛ a tɛ taa jamana t'a sɔrɔ dɛ donc o tigilamɔgɔ a bɛ taa o tigilamɔgɔ dufalen kɔnɔ walasa jamana k'a sɔrɔ an kun b'a fɔ ko k'a sɔngɔ nɔgɔya i n'a fɔ jamana an kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ta bɛ cogoya min na ka pinɛ nugulen bɛ 400 ye walima 200 n'o kun kɛra a ka ca ala fɛ fana i b'a ye k'a fɔ surafɛn di min bɛ nege a nɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲangi yɛrɛ ye 400 ye min bɛna surafɛn ɲini fɛ est-ce que ale bɛna mun ɲini fɛ ka kɛ 100 kan a ka ca ala yɛrɛ a bɛna ye k'a fɔ 100 c'est pas la peine fari bɛna faga surafɛn ko yɛrɛ kɔnɔna na sabu ni ko delila mɔgɔ la a bɛ kɛ i jogo ye o kuma ni ne tun bɛ anw fɛ hakilina damadɔni tun bɛ anw na ka ɲɛsin ni koɲɛ in ma o min ye barɛmuko ye ka an lamɛn walasa an ka to k'an fɛlaw fɔ ko ninnu kɔnɔna na mɔgɔ kɔni bɛ se ka sigi ni fɛn min kɔni ye barɛmukurako in na o ye baarabila ye waati bɛɛ mɔbiliba bolilaw bɛ se ka baara bila waati bɛɛ lajɛlen na ka kun kɛ barɛmu in sɔngɔ gɛlɛya ye sabu u ka patɔrɔn si tɛna kala dɔw ɲini na ka bɛn ni nin koɲɛ in ye olu bɛ fɛɛrɛ de route kelen min de kɔrɔlen o bɛna o de di u tɛna fɔ ko dɔ fara barɛmu kan i jɔ ka dɔ fara an ka fɛɛrɛ de route kan i y'a ye o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ se ka sigi ni fɛn min kɔni su ani tile o ye baarabila ye ka bɔ kɔrɔfɔra ni yɔrɔ min fana ye barɛmu kura in na an ma sɔngɔw fana an ma dansigilen yala k'a fɔ ko ni infraction 1 ni 2 yera la i ka sarata ka kɛ a dan ka kɛ nin ye n'a b'a fɔ ko plafond an ma dan fana ye ni sen barɛmu na an ka faamu na agent bɛ se ka sɛbɛn fo sɔngɔ min ka d'a ye est-ce que o bɛ ko fɛɛrɛ de wuruto la wa o kuma an bɔ kɔrɔfɔra nin yɔrɔ in na yan aw k'an bɛn waati nataw kɔnɔna na n y'a fɔ cogoya min na an ka baara an ka degun n'an ka tɔɲɔ n'an b'a ɲɛfɔ a tigiw kamion kɔnɔna na an ka to Jali FM lamɛn la waati bɛɛ. Ayiwa Grand bɛ k'i fo i ka laseli la laseli min na to fana ni Ala sɔnna a ma wulada in na fana i ka baabu min bɛ tali kɛ aw ka taarifu kuraw la an bɛna tila ka o fana di mɔgɔw ma u bɛ se k'o faamuya cogo min na k'a fɔ Sinakɔri ɲɛmaaraso maaw bɛɛ lajɛlen na sa ko u ni sɔgɔma ani transporteurs bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ minnu fana sigilen don sen kan gouvernement fɛ an ye olu fɔ kunun ka ban
an y'a fɔ na cogo min na sa an ka kuma daminɛna bi sɔgɔmada in na ni CPAS maaw bɛ ɲɔgɔn bolo CPAS yɛrɛ ye mun ye a bɛna mun kɛ baara bɛna kɛ cogo di jɛkulu ni jɛkulu jumɛn b'a kɔnɔna na parce que kunun ko an y'a ye k'a fɔ Burkina jabaranin kan olu bɛ labɛn na k'u bɛna na Bamakɔ yan anw yɛrɛ ko n ko kuma olu bɛna na Bamakɔ yan anw yɛrɛ bɛ minnu bɛ an bɛ cogo di fɔlɔ a ko bɛ cogo di Jérémy i ni sɔgɔma Doba i ni sɔgɔma i Koyita cɛ i solila fɛ bi dɛ a bɛ kɛ ten Maliko tɛ yan a ye siko de don ayiwa Jérémy an ye kuma mɛn Burkinakaw ka jabaranin na an ko an ka wele a kana ɲɛfɔli k'an ye parce que an y'a mɛn k'aw fana bɛ labɛn na mun de bɛ yen Kasim n bɛ an ka lamɛnbagaw bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ anw lajɛ ni réseaux sociaux kɔnɔ an b'u bɛɛ fo nin ye CPAS ka ko ye nin ye AES ka peuple ka ko ye an kun ye Ala ɲini maliyɛndenw burkinabɛw ani nigériens ka bolo di ɲɔgɔn ma laɲini ma daminɛ bi n'i ye an ka autorités ka communiqué lajɛ communiqué 001 o kɛra le 31 juillet Mali ani Burkina président fɛ ka yira diɲɛman bɛɛ la ko n'i sera Niger ma k'i sera olu dɔw ma donc olu ye nin hakilina ta an ko peuple ni nin décision sugu dɔw taara an ka bolo di ɲɔgɔn ma donc le plutôt le 6 août an ye meeting ba dɔ de kɛ an ye Nigériens mun sigilen bɛ yan an ye wele bila u la an taara u ambassade la sɔgɔma wula fɛ an taara palais des sports la ka mɔgɔw wele k'an ka soutien meeting grand meeting kɛ ka soutien ka yira bɛɛ la k'a fɔ k'an bɛ peuple nigérien kɔ fo n'a kɛra don min na o bɔlen kɔfɛ an ko le 11 août an ko an ka don labo la ka bɔ n'hakilan dɔ ye hakilan min bɛ se ka nin peuple ninnu kalan ɲɔgɔn fɛ o ye jumɛn bien avant que AES yɛrɛ ka signer an kun ye laɲini dɔ kɛ o de kun ye an ka opération de ye ni CDM b'a fɛ ka fɛn o fɛn lancer a b'a kɛ i n'a fɔ sɔrɔsiw ta ɲɔgɔnna ye an bɛ opération de d'a ɲɛfɛ opération défense de la patrie Garant D o de kun laɲini ye jumɛn ka peuple nigériens burkinabɛw ani maliyɛnw ka bolo di ɲɔgɔn ma pour un début waati kɔnɔna na an ye pays 4 de ta La Guinée kun b'a la effectivement La Guinée kun ye stratégiquement La Guinée kun ye pays minnu pays kun bɛ se k'an soutenir an ka fɛn caman na an ko ko u ka peuple u fara kan an y'a ye dɔw tatɔ la parce que dɔw bɛ ka na au fur et à mesure an ye La Guinée ka poste dɔ ye an ko c'est que sur an ka autorités y'a laɲini cogo min na an b'a côté donc le 16 septembre an ka autorité 2023 an ka autorité alliance in signé an ko c'est que sur olu y'a signé an ka alliance des peuples sigi alliance des peuples sigira o kɔnɔna na o kɔnɔna na an ye an ka partenaires les forces vives du Burkina Faso et du Niger an y'u wele an ko c'est que sur aw de bɛ k'aw ka autorité soutenir an b'an ka autorité soutenir ni laɲini ye kelen ye an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka AES des peuples sigi an ye charte dilan charte des valeurs association organisation fɛn o fɛn b'u y'a kɔnɔ k'o ye valeur qu'ils partagent en commun avec les autres an ko bɛɛ kɛ o inséré o de charte de valeur an y'o élaboré CDM yɛrɛ de o bɛɛ sɛbɛn ka ci u ma u b'a mande nu fɛn min yan fɛn min ti yan c'est une patate d'idée olu ye hakilina don a la ka papier in kɛ ka ban o charte même o fɛnɛ o ye mémorandum ye jumɛn mɔgɔ bɛ intégré cogo di mɔgɔ bɛ adhéré cogo di organisation ni ye AES ko dayɛlɛ anw ta tɛ o ye jamana ko de ye o ye pays saba ko de ye wari encore excédé parce que an ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen an ka politique bɛ Faransi diaspora bɛ yen olu b'a la tɔn in na donc an fɛn o fɛn bɛ i ka pays la CDM bɛ yan Mali la yan a b'a ka mɔgɔw bɛɛ wele fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ k'u bɛ autorité soutenir an ye wele bila o bɛɛ ka na an y'a daminɛ depuis le 7 juin an ye lettre min bɔ moi je me souviens ne ni Yunus de lettre bɔ 127 lettres organisation an ye wele bila o la k'a fɔ k'u ka na an ka nin jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o hokumu kɔnɔna na mɔgɔ dɔw y'a jaabi dɔw m'an jaabi an ko problème t'a la c'est que sur Kassim Modibo Keita ma maliyɛnw bɛɛ kɔnna ka Mali jɔ donc mun nana an ko baara kɛ dɛ da kɔni yɛlɛlen don bɛɛ ye CPAS ye fɛn o fɛn nana hali ni nana bi mɔgɔw nana kunu dɔw nana kun na sini caman nana don a la adhésion bɛ kɛ an bɛ mémorandum dɔ ma u b'a kalan ni a valeur ani contenu b'u arranger problème t'a la u bɛ na adhésion bɛ kɛ o ye membre dɔw di a dayɛlɛlen don bɛɛ ye donc o kɔnɔna na hali bi an bɛ i kɛlen kana na minute 5 bɛɛ ban n bɛ k'a fɔ de kama d'accord n y'a mɛn problème t'a la musoba ne kɔni b'i dɔn nka a ka ɲi k'i fɔ i yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye dɔɔni e ye jɔnni ye e bɛ bɔ min i bɛ mun baara kɛ ne tɔgɔ ye Burama Koyita mais bɛɛ bɛ n wele ko Bayini Koyita ne ye somaw jinɛtigiw donsow ne y'olu ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye awɔ ayiwa aw y'aw yɛrɛ sɔrɔ CPAS in kɔnɔ cogo di
an y'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ fɛn min na an y'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ maliko kama parce que CPS y'an wele an nan'u ka wele lamɛn an nana sɔrɔ ko k'u ta ye maliko ye k'u ta ye jamana ko ye k'u ta ye AES ko ye an ko n'o don ka ban an fana bɛ mɔgɔ de ɲini na an ka jamana n'a fɔra k'anw ye dɔnnikɛlaw ye k'anw ye somaw ye jinɛtigiw ye bololabaarakɛlaw ye n'anw y'an sigi n'anw ka jamana se ka dafiri k'an sigilen to yen nafa de ma y'an ka baara la donc an tɛna se k'an sigi dɔw bɛ baara la an k'an sigi so kɔnɔ an wulila an faral'u kan ka na kuma fédération des chasseurs district ka kuma o tɔgɔ la fédération chasseurs Dozo Ganata ne o secrétaire général ye jinɛtigiw fara ɲɔgɔn y'olu ka président ye somaw ka président dɔ fana ye n ye voilà aw bɛɛ bɛ tɔn in kɔnɔ an bɛɛ bɛ tɔn in kɔnɔ an b'a kɔnɔ yan an b'a kɔnɔ Burkina fana munna aw donna nin na politique tɛ est ce que n'aw ka baara bɛ taa bon n'anw ka baara tɛ taa mais jamana ko la an b'u fɛ ni maliko ko don an b'u fɛ ni AES ko don an b'u fɛ an b'u dɛmɛ f'an seko damayira la fana ayiwa aw ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye tɔn in kɔnɔna na don nataw la an ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ fɛn min kɔni ye o ye lakana sira ye ani dɛmɛ sira o bɛɛ tɛ kɛnɛkanko ye wala an ka jɔyɔrɔ bɛna faamunaw wala an ka dɛmɛ bɛ kɛ est ce que bɛɛ jɛlen don n'a ye i ye tɔn fɛn fɛn fɔ sisan o bɛɛ jɛlen don n'a ye ka don a kɔnɔna na mankan fɔnkɔɲɔgɔnkɔ t'a la kɔni bon fɔnkɔɲɔgɔnya min bɛ se ka k'a la o bɛ se ka kɛ n tɛ min kalama n'o tɛ n ma na dogo la fédération chasseurs mɔgɔw n y'o secrétaire général ye Gana n b'o tɔn na n yɛrɛ o secrétaire général n y'o papier tigi dɔ ye o b'a kalama mais kɛrɛnkɛrɛnnenya jinɛtigiw ni somaw kɔni olu y'olu ɲɛmɔgɔ caman nana komi bɛɛ tɛ kun plateau kan yan n'o tɛ olu an bɛna tila ka plateau d'aw ma sɔɔni voilà olu dɔw nana a ka se ka na a ɲɛfɔ voilà aw ni Keba Jalo na tila ka baabu sigi an ni dɔw nana o kama donc olu ye yamaruya di ne min ye ɲɛmɔgɔ ye n ka na ka kuma aw bɛna kuma n'Ala sɔnna a ma Jérémy lancement bɛna na kɛ parce que Burkina bɛ ko k'u bɛ labɛn na ka na n ye Niger fana ka mɔgɔw ka fɛn lamɛn bi sɔgɔmada na u ka radio national la olu fana ye k'olu fana bɛ sira la ka na aw n'olu bɛna na u bolo di ɲɔgɔn aw bɛna mun de kɛ yan Bamakɔ yan pour le moment an bɛ a officialiser n'a y'a officialiser le 16 ka bɔ le 16 jusqu'au 22 septembre u bɛ to Mali la yan u bɛna 22 fêter an ka indépendance u b'a fêter an kɔrɔ yan o kɔnɔna na chantier travail de b'a la fo an ka feuille de route bɔ fɛn mun don k'a fɔ ko an bɛ une année fêter o tɛ dɛ c'est toute une organisation an b'a fɛ ka feuille de route bɔ donc AES ka conférence acte série san kelen aw tɛna na dan o dɔrɔn ma non an bɛ o fɛn in sigi n'a y'a sigi le 16 le 17 le 18 le 19 fo ka se le 20 ma chantier travail de bɛ yen an bɛ idéw fara ɲɔgɔn kan an bɛ feuille de route bɔ planning n'a bɛ planning kɛ o planning kɔnɔ annuel kɔnɔna na présidence dilen don anw ma donc an b'a lajɛ n'an bɛ se k'o exécuter cogo min na dans une année le fait que a présidence Mali bolo an ka fɛn Assimi colonel Assimi bolo y'a fana a dira Mali ma an b'a lajɛ san kelen kɔnɔna na an bɛ se ka fɛn jumɛn de kɛ an bɛ se ka organisation jumɛn fara an bɛ se ka peuple di ɲɔgɔn ma bolo di ɲɔgɔn ma cogo di an b'o baara de kɛ mais Jérémy peuple ka fanba problème fanba ye min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ poste minnu bɛ yen awɔ n'i ye AES mɔgɔ fɛn fɛn ɲini o b'a fɔ ko n'o ma ɲɛnabɔ ko ala kana fɔ ko AES bɛ yen ko danfara foyi t'aw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ awɔ est ce que aw olu ko n'a ɲɔgɔn aw bɛna kuma olu kan parce que n'i y'a lajɛ CEDEAO a sigi kun ye jamanadenw de kama ye peuple kama mais an ka ɲɛmaaw olu y'a kɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ ka tɔn de k'a sɔrɔ u ma peuple insérer nin ko in na n'i y'a ye an ka autorité ye hakilina dɔ ta bi o dugujɛ i b'a ye les forces vives o b'o hakilina waleya cogo min na avec le peuple an bɛ peuple wele ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ tugu olu kɔ i b'a ye CPAS CAIS confédération des peuples de l'AES encore confédération des peuples l'AES i b'a ye a bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa hali n'u ye hakilina wɛrɛ fɔ an bɛ force vive fara an ka partenaires wele an ka don logique kelen kɔnɔ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u ka se ka donc n'aw bɛnna min kan Bamakɔ o de bɛna baara effectivement baara bɛ k'o de kan mais dugudenw ka miirinaba minnu bɛ yen i n'a fɔ ni ye min fɔra ka min f'i ɲɛna sisan n'o ye poste frontière ninnu ɲɔgɔn cɛ o fɛɛrɛ ninnu ɲɔgɔnna mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo est ce que olu b'a la n'i y'a jateminɛ n'i ko anw n'an ka partenaire o ye dugudenw dɔ de ye mais bɛ se k'a fɔ Mali la yan organisation min b'a la c'est plus de 50 organisations qui figurent mais bɛɛ t'a fɛ ka organisation fila cogo min na bɛɛ ka organisation to yen an ka CPS ta parce que ni n ko n bɛ fila yɔrɔ min na ne ye CDM ne ko n bɛ CDM kuma fɔ mɔgɔ b'a fɔ CDM ye ko in bila a ko bɛɛ ɲɛ donc an ko an ka organisation bɛɛ to yen an ka CPS kɛ organisation mère ye bɛɛ ka kɛ baara kɛ n'o de ye ani Mala Jara ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama an mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn kalama an ni dɔw taara ministère la an n'u sigira kuma k'a ka kɛ jamana ko ye an ka wuli an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa o b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ b'a kalama u b'a kalama nin ko in natɔ de kɛ u b'a kalama an ni ministres ye ɲɔgɔn ye an ni ministres caman ye ɲɔgɔn ye
aw ka jama ka ca dɛ an ka jama ka ca ala aw ka mɔgɔw kuma ta saratɔ yɛrɛ kuma ka ca mɔgɔw suganditɔ ka na kuma o ma nɔgɔn a ko ka ca kosɛbɛ yalama nin ko min daminɛtɔ filɛ nin aw bɛna se ka aw jɔ aw jɔyɔrɔ la jamana 3 in kɔnɔna na wa an ka laɲini kɔni y'o ye an ka laɲini y'o ye an b'a jɔ an jɔyɔrɔ la jamana 3 in kɔnɔna na an b'o de ɲinina ɲɛmɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔw bɛna kelen ma ka ban anw fana b'a ɲini an minnu ye jamatigiw ye an nakun yɛrɛ an ka mɔgɔw k'a ɲini o ka bɛn ka tila ka min bɛ fɔ ka d'a kan fana an bɛ ka bila minnu ɲɛfɛ fana i n'a fɔ faamaw ani minnu b'a ni faamaw cɛla fana na u k'a ɲini u ka bɛn n'an bɛnna jamana ye laɲini kun ye min ye a bɛ sabati kabini bi ma se an b'a baara la kabini bi ma se sarakabɔ bɛ ka bɔ dugawu bɛ ka kɛ moriw b'u sɔn diinɛ bɛɛ taabolo bɛɛ bɛ ka dugawu kɛ jamana in ye donc anw b'o baara kɔnɔna na an ta tɛ politique ko mais an ta ye jamana ko ye ani AES ko ye n bɛna kuma o de tɔgɔ la ni ala sɔnna ma fana bɛn bɛ kɛ fana ni ɲɛmɔgɔ bɛ na siga t'a la fiyewu jamana in bɛ basigi a bɛ k'an sago ye. ayiwa Jérémie yani aw ka segin ka na n bɛ fɛ k'a dɔn baara in bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ani don jumɛn ni don jumɛn don. a bɛ kɛ lundi nata CCB la à partir de 15h o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. ayiwa an b'a fɛ ka officialiser. awɔ an b'aw fo an b'a fɔ ko sɔɔni sisan ni ne wulila aw bɛna na sigi pour que ka se ka babu tɔ an bɛ segin ka na n'an ka kibaruyaw ye sa kibaruya minnu bɛ taa n'an ye APDP ale kɔnɔna na APDP ale ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ mɔgɔw tɔgɔla kibaruyaw la kɔlɔsili baaraw kɛ kibaruyaw la kɔlɔsili baara hukumu kɔnɔna na sa min ye n'i bɛ taa baara ɲini yɔrɔ la u b'a fɔ ma ko CV min b'a bɔ i yɛrɛ tɔgɔla k'i ka fɛn fɔ o kan ka kɛ cogo di a bɛ mago jumɛnw ɲɛ mun ni mun kan ka k'a la APDP jɔyɔrɔ ye mun y'a ko la u ka kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ n'o o ye Ismaël Traoré ale ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. aw bisimila an ka jɛmukan kan jɛmukan tɔgɔ données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta jumɛn kan baara yɔrɔw bɛ mɔgɔw ka données personnelles minɛ a lakanacogo obligation jumɛn b'u kan u kan ka mun kɛ baara yɔrɔw u bɛ an ka CVw minɛ u b'an ka diplômew minɛ u b'an ka casier judiciaire minɛ u kan k'a déclarer APDP la u bɛ fɛn minnu minɛ a nature mɔgɔw bɛ fɛn caman ɲagami APDP tɛ taa mɔgɔ ka données minɛ dɛ APDP bɛ taa ka taa lajɛ de baara yɔrɔ minnu bɛ données minɛ o mɔgɔ minnu bɛ se données ma n'an b'a fɔ ko responsable de traitement yala u b'a kɛla sariya kɔnɔ wa yala u tɛ ka dan tɛmɛ wale kɛ yala u tɛ ka dan sago adamadenw tɔgɔla kunnafoniya kan wa sabula n'i bɛ baara ɲini na n'a fɔra k'i ka na n'i ka CV ye o ka kan i ka na n'i ka casier judiciaire ye o ka kan yala n'a fɔra k'i ka na ni i somɔgɔw ka du papier ye est-ce que o bɛ don e ka baara ɲini kɔnɔ wa n'o ma di est-ce que o bɛ se ka baara sɔrɔ bali wa APDP bɛ nin bɛɛ de bunbunatigɛ k'a lajɛ u bɛ ka kunnafoniya minnu minɛ i kan o yala ni kunnafoniya ninnu est-ce que u a minɛli ka kan e ka baara ɲini n'i ka baara sɔrɔ la wa n'a bɛ dan sago APDP mɔgɔw b'a fɔ ko k'o bɔ a la u b'a lajɛ fana jɔn ni jɔn de tɛgɛ bɛ se nin données ninnu ma n'u tɛgɛ sera a données ninnu ma u bɛ se ka mun k'a la o bɛɛ lajɛlen mana tɛmɛ APDP mɔgɔw b'a lajɛ fana données ninnu bila yɔrɔ est-ce que a sécuriselen don yala hali ni baara banna cɛ nin données ninnu u bɛna a garder waati joli kɔnɔ APDP bɛ nin bɛɛ lajɛlen de lajɛ yan'u ka autorisation di baara yɔrɔ ma k'a fɔ k'u ka maga hadamadenw tɔgɔ la kunnafoni na sariya kisɛ min ye APDP sigi o sariya kisɛ de ko maa o maa e de bɛ baara kɛ ni hadamadenw tɔgɔ la kunnafoniya Mali dugukolo kan i kan ka taa autorisation ta APDP la kalo 6 sariya kisɛ in talen kɔfɛ ni mɔgɔ m'o kɛ k'e man ka baara kɛ ni hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya ye i kan ka i tɛgɛ bɔ a la fo i ka autorisation sɔrɔ APDP yɔrɔ la k'a fɔ k'i ka maga la ka baara kɛ jɛmukan wɛrɛ la an bɛna an da don walawalali wɛrɛ la hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya kan walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ. Ismaël Traoré an b'i fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa ko maa minnu ye baki sɔrɔ ɲina olu maaw fana bugunatigɛ sɛbɛn olu kan ka dɔn kelen kelen ko yaasa u ka ko bɛ se ka ye cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ u bɔra jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma sa ko identifiya o nana sigi kan ka sigi u tɔgɔ la o baaraw daminɛna segukaw fɛ yen kunu sanayɛlɛ kalanso minisiri ale tun b'o kɛnɛ kan n'o ye Burama Kansayi ye o kɛnɛ kelen kan ye fana APDP ɲɛmaa n'o ye professeur Mamadou
Samaseku ye ale fana tun bɛ sabula donne fɛn fɛn bɛ ni ekɔliden ninnu kun ka sa u ni APDP y'u bolo da sɛbɛn b'a to don nataw la ekɔliden ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min u bɛ se ka lajɛ cogo min na u bɛ baara minnu fana kɛ bɔlɔlɔsiraw ni tɔgɔla kunnafoniw na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na. Coupe d'Afrique an bɛ se k'a fɔ a éliminatoire min kan ka taa kɛ Marokokaw fɛ yen san 2025 o bɛ sen na an b'a yira aw bɛɛ lajɛlen na sa ko match 4 tɛmɛnen kɔfɛ n'an kun ma se ka se sɔrɔ kunungo Mali ale ye se sɔrɔ Coupe d'Afrique éliminatoire hukumu kɔnɔna na Eswatini an y'o gosi 1-0 Celu Dasiba o kɛra jalatigi yɛrɛ ye n'o ye Yves Boussouma ye min ye ndolatan ninnu tɔw la sa an bɛ se ka yira aw la k'a fɔ ko kabini karido ndolatan ninnu daminɛna n'o ye tako filanan ye Tunisie ale ye se sɔrɔ Gambie kan 2-1 ntɛnɛndo min ye Sénégal ye ale ye se sɔrɔ Burundi ka 1-0 Niger ni Ghana o kɛra 1-1 ye Guinée équatoriale ni Togo o kɛra 2-2 Madagascar ni Comoro fana kɛra 1-1 ye Uganda ale ye se sɔrɔ Congo ka 2-0 Maroc fana ye se sɔrɔ Lesotho ka o kɛra 1-0 ye min ye Angola ye ale ye se sɔrɔ Sudan ka o kɛra 2-1 ye RD Congo ale ye Ethiopie bati o kɛra 2-0 ye kunungo sa Rwanda ni Nigeria o kɛra 0-0 ye Mali ale ni Eswatini o kɛra 2-1 ka taa Mali kanu na Mozambique ale ye se sɔrɔ Guinée Bissau ka o kɛra 2-1 ye Sudan du Sud ale buruna Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ 3-2 min ye Ghana ye Gabon ye ale ni Centrafrique o ko tora Gabon ta la 2-0 Botswana ale ni Amara Botswana ka équipe ma ɲi o la sa dɛ 4-0 o cayara sa dɛ La Guinée ale fana buruna Tanzanie ɲɛkɔrɔ ninnu b'u ka entraîneur in kɛ o 2-1 La Guinée nin t'u ka batiko filanan ye éliminatoire in est-ce que olu na se ka taa Maroc a bɛ gɛlɛya dɛ Libéria Algérie ye 3-0 kɛ ale la Namibie ni Kenya 1-1 Zimbabwe ni Cameroun fo Cameroun fɛ le continent 0-0 Benin 2 Libye 1 Burkina Faso Bamako ya ale 3-1 kɛ Malawi la o kuma AES ma u ye gwankɛ nin sen dɛ Cap Vert 2 Mauritanie 0 min ye Tchad ye 0 Côte d'Ivoire 2 Côte d'Ivoire ta olu gosi fu fɛ 2-0 Zambie 3 Sierra Leone 1 an b'a yira la sa k'a fɔ ko min ye ndolati ninnu ye nin ye a jaabi la belebelebaw ye minnu n'an sera ka olu sɔrɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa ko sɔɔni min ye CPAS ye a bɛna na olu sɔrɔ sisan ni émission in kɔfɛ journal kɔfɛ u ni Keba Jalo nana baro sigi yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'a ye bɛɛ bɛ se k'a faamuya cogo min Baɲini n'a ka mɔgɔ tɔw bɛɛ tɛna don wa ɔhɔ ayiwa n'Ala sɔnna a ma a k'an bɛɛ sɔɔni dɔrɔn